Ni Kenyere cakɛda baara ni baaradege kalan ministri ka ɲɛmaaya ye ni o ye madame Umu Saliseki ye. Agence AA Consulting ani baaradege kalan ni sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani yɔrɔ min bɛ Sibi ni a bɛ fɔ a ma ko CAAS olu bɛna sɛnɛ ɲɛtaa kɛnɛba ta ko fɔlɔ sigi min bɛ daminɛ juin kalo tile 13 ka se 15 ma san 2025 a bɛ kɛ Sibi ni o ye Salon des Innovations Agricoles du Mali ye Siam. Nin kɛnɛ in bɛ kɛ sabu ye maa o maa bɛ baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ ka olu bɛɛ bila kɛnɛ kelen kan u ka jɛ ka hakili falen kɛ sɛnɛ ɲɛtaa sabatili kama jamana kɔnɔ. Kɛnɛw bɛ sigi a bɛ fɔ minnu ma ko panel o tɛmɛnen kɔ kalanw kɛnɛ bɛna sigi ni o ye formation ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ nin kɛnɛ kan joafiyew kɛnɛ bɛ sigi ni o ye foire d'exposition ye ka fara o ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmanen caman bɛ ye nin kɛnɛ kan ɲɔgɔndanw fana kɛnɛ bɛna sigi minnu bɛ ɲɛsin sɛnɛ ɲɛtaa sabatili ma maaw bɛ taa u ɲɛda yɔrɔ caman kan ni o ye visite touristique ye ka fara o ka standw bɛ sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw de bɛ baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ aw bɛ bayɛlɛmani kɛ walima sumasiko hukumu kɔnɔ cakɛda de bɛ aw bolo aw ye denmisɛnw ye walima musow ani aw cɛsirilen don a ye wuli bi bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛnɛ ɲɛtaa kɛnɛba ta ko fɔlɔ sigi min bɛ ɲɛsin sɛnɛ yiriwali kuntalajan badabada ma jamana kɔnɔ. N'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ nɛgɛjuru ci 82 09 47 74 76 21 87 15 66 61 28 28. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera
Allo? Iye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Ame foli ni waleɲuman lase aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don jani ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko a k'aw dangana an ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni bi araba ye juin kalo tile 11 san 2025 an ka bi kunnafoli bakurubaw bɛna tali kɛ Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnyaw a bɛ ka kologiriya ka taa fɛ lakanako bunakun kan Afrika Corps o de ye fintigila ka bolofara ye ani minnu bɛ ka boloɲɔgɔnma kɛ yaasa ka se ka bamanciya walo k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Euro wari miliyari 50 fo ka taa se miliyari 100 ma ko an ka jamana Faransi kan ka o de sara an ye Camerounɛnw ka économiste Célestin ale ka kɔrɔfɔw la bawo k'u ye tiɲɛni min don an kun dugujukɔrɔ nafolow la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni farafinna tɔgɔ la don o kadara kɔnɔnaw ye. An ka jamana ɲɛmaaw fo ka taa se AES jamanaw ma olu ye farafinna ka hymne national ka a jɔnjɔn ka fanfari ka a layɛlɛ jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛ ni tɛnɛndon ye. Kunnafoli wɛrɛ bɛna fara nin bakurubaw de kan ka lase aw ma sɔɔni sɔɔni an b'a fɔ ko a y'aw tulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman ani ce jani sugantili la yaasa aw ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan. I n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi cogo min na don kan kɔnɔna la an ka jamana ni Irisi jamana an bɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ yaasa fɛn mun ye jɛɲɔgɔnya mun ni a bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ka se ka o jɛɲɔgɔnya ka a kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ halisa waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Irisi an bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛko bunakun kan Irisiw olu ka instructeurs tun bɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka dɛmɛ don Mali jamana ma mangania jugu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka daga kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka se ka o so ci wulikajɔ minnu ni a kɛra ani Irisi jamana fɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ jaabi minnu ni u bɔra u bɛ maa minnu fa o de kadira kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ Irisi ni farafinna jamanaw ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la farafinna tiɲɛka jamanaw haka ja ani anw ka jamana ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko fintigila ka bolo dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Afrika Corps ni waati in na ko Afrika Corps olu y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ta ka na daga an ka jamana kɔnɔna la yaasa an bɛ waati min na ko bi ka se ka bamanciya walew kɛlɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni
mais kalo labanw ye ni jɛkulu ni o ye Afrika kɔre o ni an ka jamana tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw bɛɛ lajɛlen baaraw kun cɛra lakanako bunakun kan arla k'a fɔ jateminɛlikɛlaw fɛ ko ni jɛkuluba in ani an ka jamana fo ka taa se cɛɲɛ ka jamanaw ma ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ nazarala jamanaw ka jɛkulu min tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o dɔw bɛ tali kɛ diɲɛ selekina ni kɛlɛbolo ani fo ka taa se Faransi ani a nɔkan jamanaw ka kɛlɛbolo ni olu ka baaraw ni malidenw yɛrɛ k'a fɔ ko an nimisi ma wasa ni olu ka baaraw ye o de la ko Rusi nalen jamanadenw bɛ ka tare fɔ lakana ko la o baaraw de kɔnɔna la ni dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Wagner ni o y'o kuma caman fɔ k'an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko Wagner tɛ anw baara yan nɔ baw ko Rusi instructeur olu mun tun bɛ an ka jamana kɔnɔ ko ni Afrika kɔri bɛna dɔ fara ka an ka kologiriya halisa bamanciya kɛlɛli walo maa ŋaniya jugu minnu ni olu bɛ fɛ ka dankari kɛ an ka jamana la ka se ka o waraw kɛlɛ ni waati n'a yɛrɛ la k'a fɔ jateminɛlikɛlaw ani fo ka taa se diɲɛ magobatigiw ma ko Afrika kɔri k'u ka wulikajɔ fanga bɛna bonya kosɛbɛ Mali dɔrɔn tɛ farafinna cɛɲɛ ka jamana caman kɔnɔna la yaasa an bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan cogo min ka se ka maa ŋaniya jugu kɛlɛ keba Mali ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnya mun ni a jɛɲɔgɔnya kun ma cɛ hɛrɛ la baw an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi jamana ye baara mun kɛ a ma kɛ anw munafa ye économiste ba dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Camerounais ka den ni o ye Célestin Tchakounté ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a sera Mali jamana ka wulikajɔw kɛ Faransi jamana u ye tiɲɛni mun ladon anw kunna sɔrɔko bunakun kan ko ka ɲinili kɛ yaasa o tiɲɛnidaw bɛ se ka dilan cogo mun n'a bɛ wele ko réparation ko tiɲɛnidaw kana kɛ kuma gansan ye a ka kɛ nafolo mun tiɲɛna Mali jamana kun ka sabu kɛ ani Faransi jamana ka tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw ye u y'an ka nafolo mun ka taa n'a ye ka sɔrɔ anw kan ka mun sɔrɔ k'a kumana anw ma ko wulikajɔw bɛ ka kɛ o ka se ka sɔrɔ ladon cogo di ni waati in na farafinna ka kɛlɛyatɔ ni o ye Union africaine ye olu ye san 2025 ko k'a ta ka kɛ réparation san ye tiɲɛni mun kɛra ka se ka o tiɲɛniw labɛn Cameroun ni sɔrɔ bosobagaba ye ni o ye Célestin ale yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnyaw ko ni an taara a sira fɛ sɛbɛnfuraw dugujukɔrɔ nafolo sanu ani fo ka taa se uranium ma ko Faransi ye nafolo mun bɔ anw kun u kan ka mun sara anw ye économiste in ka fɔ la ni o ye Célestin Tchakounté ko a bɛ t'i jɔ fo euro wari miliyari 50 ka taa se euro wari miliyari 100 hakɛ ma a yɛrɛ k'a fɔ ko n'an y'a ta k'a lajɛ ka sɛbɛnfuraw ta ko k'a daminɛ 1960 la ka se bi ma ko Faransikaw an ka sanubɔyɔrɔw la i b'a sɔrɔ u ye sanu tɔni mun bɔ ka taa n'a ye an ka sɔrɔ min tun b'a la a tɛ tɛmɛ 5% 10% ma ko u taara n'a ye cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye u ye an ka nafolo mun piye ka taa n'a ye ko a bɛ taa tɔni kilogaramu 800 hakɛ la wa ko n'i ye o dagosi bɛɛ ta k'a lajɛ ka a ta k'a suma bi sanu hakɛ bɛ mun na ani fo ka taa se gɛlɛya mun sera an ka dugukolo ma ani u ye tiɲɛni da mun don an ka dugukolo la yaasa ka se ka sanu bɔ ani u ye gɛlɛyaba mun lase an ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanu bɔ kɔlɔlɔw ka bon kosɛbɛ jiw bɛ tiɲɛ environnement ni o ye sigida waleyaw bɛ tiɲɛ ko n'i y'o baaraw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ Faransi kan ka wari min sara Mali jamana ye ko a dagosi ka bon kosɛbɛ wa ko n'i y'o b'o la fɛnɛ sanu kɔfɛ ko uranium ko bunakun kan u ka cɛkɛda mun tun bɛ yen nɔ ni a tun bɛ faleya ko kabi 1970 fala kɔnɔna la ni u b'a wele ko Orano ko nin cɛkɛda in ye tiɲɛniba mun don an ka jamana kunna uranium ko bunakun kan ko n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ don min na ko bi komi Union africaine farafinna ka tɔnba ye ɲinan san kɛ réparation san ye ko Mali jamana ka réparation Faransi kan ka mun sara an ye n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa jɔ fo euro wari k'a daminɛ 1960 la ka se bi ma wari mun n'a donna an kun dollar wari miliyari 50 fo ka taa se dollar wari miliyari 100 hakɛ la ko n'i y'a tiɲɛni da bɛɛ ta k'a lajɛ réparation san kɔnɔna la Faransi kan ka mun sara Mali jamana ye ko bɛ taa se o dagosi bɛɛ lajɛlen ma kiba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana jagoko ni balimaso minisiri ale ye jalajɛba dɔ kɛ ka sabu kɛ ko siman sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni tɛnɛndon ye an ka jamana jagoko minisiriso a ye wele bila
maa fɛn fɛn bɛ se ka da don siman ko bunakun kan mɔgɔ minnu bɛ siman feere minnu bɛ a jago ani minnu fɛn fɛn da bɛ siman ko la an ka jamana kɔnɔ ko ka se ka taa kuma ɲɛfɔ kɛ siman gɛlɛyali da bɛ yɔrɔ jumɛn na ka a gɛlɛya yɔrɔw k'a ɲini yaasa fura ka se ka sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jagoko minisiri ni o ye Musa Alasani ye ale ka kɔrɔfɔw la a bɛ tiɲɛ gɛlɛn mun fɔ k'a y'a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ min da bɛ nin ko in na bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛfɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn falen kan ka don yɔrɔ jumɛn na majɛ bɛ yɔrɔ jumɛn siman a gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na ko bɛɛ ka i ka kɛta kɛ ko yanni tile damadɔni cɛ ko siman ka se ka feere sɔngɔ la an ka jamana kɔnɔ sɔngɔ mun n'a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen nafa cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin matériel ni minɛn mun n'a a ɲɛci ka bon kosɛbɛ wa bɛɛ mago b'a la sojɔw kɔnɔna la ka se ka a bila a da la sɔngɔ la sɔngɔ mun n'a tɛ kɛ gɛlɛya ye malidenw ma wa ko don nataw la jamana ɲɛmaayaso bɛna sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi wa ko fo ka taa se fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan ani fo ka taa se kɔlɔsiliw bɛ kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni e de yera jamana ɲɛmaayasow bɛ siman bila da mun na ni e yera k'e t'a feere o la i ni mun ka kɛ o ka k'i la ani fo ka taa se fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan mɔgɔ mɔgɔ da bɛ siman ko la bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ gɛlɛya kana ye maa si fan fɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ mun kama malidenw olu ka se ka lafiya da sɔrɔ siman ko bunakun kan keba sini jamana kɔnɔna la Mali ani Chine fo ka taa se Chine ni farafina jamanaw ma olu bɛ ka ɲɔgɔn ye ba kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 10 ka taa bila a tile 12 la jalajɛba mun ni o bɛ kɛ minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a wele ko coopération interministérielle an ka jamana tɔgɔ la kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop ani fo ka taa se délégation caman ma olu bɛ nin jalajɛba in na chinois bara yɛrɛ la k'a fɔ ni forum belebeleba ye n'u b'a wele ko FOCACI Forum sur la coopération sino-africaine farafina ni Chine bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma cogo di ha ka ja an ka jamana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ cɛkɛɲɔgɔn ɲuman de bɛ ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ jango jagoko bunakun kan ani bayɛlɛmaliso a yɛrɛ la k'a fɔ an ka minisiri ani fo ka taa se délégation k'u ka wulikajɔw bɛna kɛ jalajɛ in kan ka se ka Mali ani Chine jɛɲɔgɔnya kɔrɔlen bɛ ani ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka a jɛɲɔgɔnya kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ halisa jagoko bunakun kan an ka jagokɛlaw olu ka se ka doni nɔgɔya Chinois jamana kɔnɔna la ha ka ja bayɛlɛmalisow ka se ka yakuba cogo di Mali ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ belebeleba ye baw farafina jamana tɔw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ha ka ja Mali ka nafa ye jumɛn ye Mali ni Chinois jamana an ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na k'u bɛna o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ mun ni u b'a kɛ jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun ta k'a fɔ Mali ni Chine an ka se ka jangantigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw k'o kologiriya sɔrɔ bosoda siraw fɛ jagoko siraw fɛ ani fo ka taa se cɛkɛɲɔgɔnya sira caman caman de kɔnɔna la keba an bɛna don samiya kɔnɔ nin waati na bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Bamako sanbaw nali daminɛna ka ban yaasa ka se ka fɛɛrɛw bila sen kan bamananw ko ko bilankɔrɔ ɲɛti guwan ci bɛ cɛnnin da mun kɛ ka se ka o lakɔlɔsi an ka jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko sefa wari miliyari 2 hakɛ ko u y'o de bila ka se ka ji ka cɛnnin da kɔlɔlɔw ka o kɛlɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko o nafolo ninnu ko a dɔw bɛ don ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ ba minnu na pɔnba minnu bɛ yen ani collecteur ba minnu bɛ yen ka se ka olu labɔ o baara minnu na a baara daminɛna a bɛ waati nin bɔ ko a tɔ bɛ don o kɔnɔna la ani musaka tɔ fana bɛ se ka don bilankɔrɔ la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ta bɛ u sigi jidaw la i n'a fɔ jamana ɲɛmaayaso tun y'a dabɔ cogo min na waati tɛmɛnenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ yɔrɔ ciliw kɛra yaasa ka siraw labila ji ka tɛmɛ ka se ka ji ka cɛnnin da kɔlɔlɔw kɛlɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra tuguni jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka kanifɔw bɔ ka se ka bɔgɔndɔrɔndɔrɔw ka olu bɔ jitɛmɛ siraw k'o labila ji ka tɛmɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka jamana minisiriso min ka ca ɲɛsilen don sigida lakananiw ma ni o ye madame Doumbia Mariam Tangara ye ale ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ collecteur ba dɔw bɛ yen nɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ Musabugu fo ka taa se Janegela o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko baaraw u bɛ taabolo ɲuman fɛ avance ba de kɛra o taabolo la Musabugu collecteurw baara mun kan ka kɛ ko 100 sara la 80 bɛɛ lajɛlen o kɛra wa Janegela fɛnɛ kɔnɔna la minisiri ka taamaw kɔfɛ ka taa lajɛli kɛ baaraw hakɛ la ko Janegela fɛnɛ ta kɔnɔna la 100 sara la 22 kɛra ko nafolo min bilalen filɛ nin ye a bɛna kɛ ka nin dɛgɛnba ninnu jigɛrɛnda ninnu ka u labɔ ani fo ka taa se fɛnɛ ni ji labɔra
sensibilisation ni o de ye ka kunnafoni di malidenw ma ka yaala ka don gakɔnɔnaw la ka don an ka sigida kɔnɔ k'a fɔ maaw ye an bɛ nin ko kɛ an b'a kɛ an yɛrɛ de ye bawo ni an ye jitɛmɛsira geren ni ji ma tɛmɛsira sɔrɔ o de bɛ tila ka kɛ kɔlɔlɔw ye ka ji don maaw ka duw kɔnɔna la ko nin sensibilisation bɛɛ de bɛ kɛ wa sensibilisation kɔfɛ ni maa minnu ma se ka faamuyali sɔrɔ wa ɲangini bere bɛ ta ka kɛ a kɔnɔna la ɲangini bere bɛ ta ka da maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye sariyaw sɔsɔ wa ni olu u kologɛlɛya kɛ ko nin ko in bɛɛ kun ye de ka se ka samiya kɔnɔ ji kana tiɲɛni kɛ maa si fɛ yen inondation zero ko nin ko in bɛ ka kɛ o de hakilina kɔnɔna la keba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kunnafonidilaw olu ni union européenne u ye ɲɔgɔn ye kɛ déjeuner dɔ senfɛ ka kɛ ni juin kalo tile 10 ye a la k'a fɔ union européenne olu ni kunnafonidilaw u ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Thomas Ecker ye ko u kumana union européenne bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ ani fo ka taa se kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana mara ɲuman taabolo la ko jalajɛba in kɛra o kan a la k'a fɔ ko union européenne o ni kunnafonidilaw ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ télévision b'a la presse écrite ani fo ka taa se minnu bɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ blogueurs ni influenceurs olu caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan ko nin ɲɔgɔnye in kɛra Mali ani union européenne kunnafonidilaw haka jam bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na union européenne bɛ ka baara min kɛ ni a dɔw bɛ tali kɛ tunganata kow b'o la lakana kow ani fo ka taa se balo kow ka se ka o sabati an ka jamana kɔnɔ ko union européenne y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u labɛn bɛ ka se ka baara kɛ ni an ka jamana ye nin ɲɛtaa sira ninnu kɔnɔna la ni o dɔw bɛ tali kɛ n y'a fɔ cogo min na balo ko ani fo ka taa se lakana ko bunakun kan nka k'u labɛn bɛ balo ko la ka se ka dɛmɛba ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko lasigiden minnu bɛ union européenne jamanaw kɔnɔna la Mali la yan nɔ olu caman tun bɛ nin jalajɛba in kɛnɛ kan ni ka taa yɛrɛ k'a fɔ ko a kun ye ka se ka cakɛɲɔgɔnya k'o kologiriya Mali ni nanzarala jamana olu ka jɛkulu union européenne ni ɲɔgɔn cɛ keba kiriko bunakun kan kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔba min bɛ yen dɔnkilidala ni o ye Babani Kone ko kiri mun bɛ cybercriminalité bɔlɔlɔsira kiriso ko olu kɛn bɛ ka a wele ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko ani dɔ sera ɲɔgɔn ma réseau sira sanfɛ cybercriminalité bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ olu ka baaraw ɲɛsinnen don o de ma ko Babani Kone ani maa dɔ sera ɲɔgɔn ma muso minnu bɛ yen n'u b'a wele ko Makita kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ cogo min na ko olu ye kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ma bɔlɔlɔsira sanfɛ o de la ko wele bilala ni dɔnkilidala muso in ma ka taa a lamɛn cybercriminalité maaw fɛ a lamɛnnen kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko a bilala ka taa nka kow bɛ yɔrɔ min na bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se ka nin ko in bugunatigɛ ka se ka a lajɛ baara mun kan ka kɛ nin ko in na yaasa ko in dabɔra mun kama bɔlɔlɔsiraw ka se ka jɛya ɲɔgɔn buruja ani kuma minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ na ni tiɲɛni ni nɛniw ye ka se ka o baaraw kɛlɛ ko a bɛ ka kɛ o de kadara kɔnɔ la yaasa o kɛlɛli ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ keba n y'a fɔ cogo min na Mali ni Irisi jamana ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔ a la k'a fɔ Russie ka don n'o b'a wele ko journée de la Russie ni o bɛ kɛ san o san juin kalo tile 12 yanni o baaraw cɛ jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye association perspective sahélienne ani african initiative olu ye jalajɛ baaraw sigi sen kan ni o ye conférence débat ye yaasa ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ Mali ni Russie jamana ka jɛɲɔgɔnya mun n'a bɛ kɛ sira caman fɛ a jɛɲɔgɔnya mun dɔw bɛ tali kɛ tariku minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ seko ni dɔnko bunakun kan fo ka taa se an ka dumuni ko ka se ka o jɛɲɔgɔnyaw k'o falen an ni ɲɔgɔn cɛ a la k'a fɔ ko o kɛnɛ in kɔnɔna la kuma taara boli Mali ni Irisi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba mun tun bɛ ni o union soviétique ye kabi gale jɛɲɔgɔn ɲuman tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔrɔsiyɛn halisa a la k'a fɔ ko nin baara in an ka maa dɔnta kɔrɔlalenbaw ni olu dɔw bɛ tali kɛ Dawuda Tegete ani fo ka taa se Jibril Jalo ma olu bɛɛ lajɛlen taara hakili falenfalenw kɛ hakili falenfalen mun n'a tɛmɛna Mali ni Irisi bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma cogo min na sira bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛtaa kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na hakaja bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min na ani fo ka taa se sira caman kɔnɔna la a la k'a fɔ kalankow b'o la baarakow b'o la ani fo ka taa se société sigida denw olu bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na Mali ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko nin jalajɛba in kɛra ka se ka taa o de bugunatigɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔrɔsiyɛn halisa keba a yɛrɛ la k'a fɔ sirabankasara mun ni a bɛ kɛ Kulukoro kɔnɔna la jateminɛw kɔnɔ ko sirabankasara in ko 100 sara la ko a camanba o bɛ kɛ
cɛncɛn bɛ bɔn gidɔrɔn kan mun kɛ ni cɛncɛn bɔnna gidɔrɔn kan gidɔrɔn bɛ tɛrɛntɛrɛ ko o de bɛ kɛ siraban kasara caman o kun ye kulukoro sira la a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛncɛnba minnu bɛ ni bɛnɛ mun bɛ cɛncɛn ta k'a dɔw bɛ yen nɔ o tɛ datugu olu bɛ boli gidɔrɔn kan u bolitɔ la cɛncɛn minnu bɛ furu ka gidɔrɔn nɔgɔ mɔbiliw bɛ taa tɛrɛntɛrɛ ka o pinaw jɔsi o de la k'o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka siraban kasara ka caya kulukoro sira kan a yɛrɛ k'a fɔ ko négligence ni o ye maa caman bɛ yen olu mago yɛrɛ t'a la yɛrɛ ani fo ka taa se ko maaw bɛ na dɔrɔn ka tɛmɛ a la nka ko nka ni bɛɛ y'i fanga fara ɲɔgɔn kan ni bɛɛ ye nin wulikajɔw kɛ bɛnnitigiw k'u ka mɔbiliw datugu ka ɲɛ cɛncɛn kana bɔn gidɔrɔn kan ani maa minnu bɛ yen n'o ye sigida denw ye n'olu bɛ to ka fara ɲɔgɔn kan ka gidɔrɔn kan o furan ko n'o kɛra siraban kasara mun n'a bɛ kɛ kulukoro sira la Bamako ani ɲɔgɔn cɛ ko camanba de bɛ bɔ a la keba an ka douane maaw olu ye wulikajɔba kɛ a yɛrɛ k'a fɔ seliba ɲɛkɔrɔla in na ko douane ɲɛmaayaso ni o ye Amadu Konate n'a ka cɛbalenw k'u ye wulikajɔbaw kɛ ka se ka minɛn minnu bɛ don n'a tɛ kɛ sariya kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu caman kunbɛn a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw kɛra sababu ye Welesebugukaw bara ka se ka taa sanu caman minɛ sanu mun n'a bɛ ka don n'a tɛ kɛ sariya kɔnɔ mun bɛ taa jɔ fo kilo 1340 hakɛ la a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye o minɛ mobili dɔ kɔnɔ mobili 4x4 n'u b'a wele ko RAV4 Welesebugukaw bara ko sɛgɛsɛgɛli mun n'a kɛra douane cɛbalenw fɛ ko o de kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da nin sanu hakɛba in kan a yɛrɛ k'a fɔ o wulikajɔ kelen kɔnɔna la an ka douane maaw ko aéroport kɔnɔna la ko u taara u tɛgɛ da wari dɔ kan ni o ye dolari ye dolari mun n'a gosi bɛ taa jɔ fo 10,000 hakɛ la dollar américain 10,000 dollars américains wari mun ni a donna cogo min na ko a ma kɛ sariya kɔnɔ wa a yera aziyatigi jamanaden dɔ de fɛ ko douane maaw ka wulikajɔw o de bonyana kosɛbɛ nin seli ɲɛkɔrɔla in na yaasa ka se ka an ka jamana o bɛ don ni sira jugu min fɛ ni minɛnw ye ka nafolo kumaniya an ka waganɛba ma ko ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ o wulikajɔ mun na bɛ ka kɛ douane ɲɛmaaba a n'a ka cɛbalenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin baara in bɛ don o wulikajɔ o hukumu kɔnɔ la keba an bɛ taa iji ko bunakun kan iji baaraw o kun bɛ ka cɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la filière gouvernementale ni o ye jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la ijiladenw ye o délégation ɲɛmaaw ko u ye wulikajɔw kɛ ka se agence caman ma agence minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ ye yaasa ka taa lajɛ iji tɛmɛna taabolo jumɛn fɛ ani fo ka taa se baaraw kɛra sira jumɛn fɛ ka se ka taa o baaraw ko olu lajɛ Ibrahima Jawara ale ye ɲinili dɔ kɛ o kow kan an bɛ o lajɛ keba ka sɔrɔ ka segin ka na ni kibaratɔ ye. Délégué général bɛ yan bɛɛ de kama a bɛ Mali hijiranw bɛɛ de kama ba 13 ani 130 ani 23 ani ɲina an ka agence minnu ye farala ɲɔgɔn kan ka kɛ vers regroupement agence 200 ni ko de don o farala ɲɔgɔn kan ka kɛ vers regroupement u ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ délégué général fɛ n'u bɛ fɛn o fɛn fɛ Arabie Saoudite autorités fɛ hiji baaraw la a bɛ tɛmɛ délégué général ka sira de fɛ. An balima asilamɛw a k'a dɔn k'a fɔ délégué général Dr Abdul Fattah Sise ale bɛ yan maliyɛn bɛɛ de maliyɛn hijiden bɛɛ ba 13 ni kɔ ale bɛ yan bɛɛ de a tɛ yan fana filière gouvernementale dɔrɔn ye koyi o de la sa délégué général a y'a ɲini an fɛ an ka wuli ka se agence privée dɔw la cogoya min na ka t'u ka kunnafoni fana ta ka n'a di maliyɛnw ma alhamdulilahi Dr Abdul Fattah Sise an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a ka nin hakilina ɲuman in na an balima silamɛw o de y'a to an balima silamɛw bi an wulila ka taa agence Jabal Nour Voyage ale agence ye a fana bɛna ni maliyɛnw ye hiji la alhamdulilahi u ka karamɔgɔba o de ye Sheikh Baba Hama ka bɔ Dili alhamdulilahi alkadi Dili ale dalen bɛ ni agence ba in kan agence Jabal Nour Voyage kana Maka o la an wulila ka to ka hôtel la alhamdulilahi Sheikh Baba Hama ka taa ɲininka a bɛ se ka mun f'an ye u ka agence kibaruyaw la ale ye min d'a ma o de nin nana agence min na tɔn ko Jabal Nour Voyage an nana o de la ɲina hiji la inshallah wallahi Jawara an bɛ min fɔ ko juhudun tuzkar wa tushkar vraiment gouvernement ka baaraw ɲɛna an bolo kosɛbɛ parce que depuis Mali la baaraw bɛɛ ɲɛna an bolo an nalen yan nɔ fana parce que n'i y'a ye agence ya fanga sɔrɔ a bɛ bɔ gouvernement de la alhamdulillah rabbil alamin an nana Madina fana an sera ka baara kɛ min kan ka kɛ an y'a bɛɛ kɛ an nana Mɛkɛ fana an kan ka min kɛ an y'o kɛ ani Muzdalifa sigi ni Mina sigi a ɲɛna fan bɛɛ fɛ
donc mawma ne ɓe hijji baralla bela jelen jijara fo bara ñana kosoɓe odi ake bara en sera kaña ambulu alhamdulillah keneya be ni mura fitfitni minute ibade o koni ɓe hijjide mbeɗa o yesenge sinon koni basi amma basi foye basi ma mo sisoro inchallahu taala alhamdulillah ñinanga ne koni ɓe sega min fo nere ka sancama nebina mais ñina organisation cugol ma delika ye lafiya kera mina kosoɓe mashakila biliba sisoro mashakila foye masoro transport fan fe mashakila foye masoro dumuni fana fan fe ambi duwaw kuye ka barka dawe kosoɓe bara ñana kosoɓe bara ñana organisation ñana kosoɓe juhudum tuskar wa tushkar bara ñuma na kera be kanka lado be kanka akanka fo akan barka kanka da bara ñana alhamdulillah samere ta fana ala ko jiranna a baraka tanin cugola ka duwaw ke jamana den kilen ka ñini ala ka hera don jamana kon ala ka jamana basigi ya rabbal alamin alamatul hajj al mabrur hijji ala ya hijji min mina tamasien balaw itamasien min balaw jumay wasori bika la hadiya de yalma nin nalen ko itumbe cogo minna ika zunubu ya fara sabi hijji ala ya hijji min mina tigi be ke zunubu foita ala tugu donc ikana zunubu wera doni tugu surtout hijji togo na fora ma laji wala na fora ma hajja o titre do islamiya o ya min dima donc yerde kan yere kolosi ko chamana abise ka fo karisa laji yoke kuma ka bonde dunun ka bon ko sobede donc mo wakki kan janto ko chamana ala ka samere tajiran ambe agence bela jere fo agence be yise ko ke be bi se ko ke alhamdulillah mali hijide uka agence kata privé gouvernement na yu be yu joro fa parce que ni ya kolosi makka ko ni ba yal yor do la mo do be nyon gri dumini no fiti mali densi yalla nere ya kolosi gouvernement fa kan privé ko fa ko re be jijara aka hijide na bela ka samere tajiran ambal maslamew aka donga fo délégué général alhamdulillah dina ministeri abale nommé akana malien be de kama saudia la agence bebe aleka bla kono kadaka saudia jamana alete agence privée don alebe mali état de don mali gouvernement saudia bo de don allahu akbar odiato inshallah amena wuli kayala agence dowla uka kibaria ka taninga dawma inshallah nintu anye agence jabal nou voyage baba hamma kabo dili alkadi amba foninga walmando inshallah awni che awni baraji aw balmaka do ibrahim jawa kabo maka wassalamu alaikum banga jamana ko kan kibarula burkina faso jamana nyama captain ibrahima traoré kasoro asika imu o baraw kera wakadugu burkina faso faba konnala o baraw kofe asika imu dalin kofe ibrahima traoré ayra ka foko mado beno ulube ka alanyini ka ayesi jamana ka franyon kan jekulin ka achi ko jugu do beno ko kon jugu bala wa kenema jugu bala kube ka nyini ka gelea do ayesi jamana sabani nyoncenga ko fu ka don ka fo ube dese wa usete ni jekulu bayin mun keme ka nyongo mena bi na me ka bolu nyongo ma yasa ka seka nyeta siraw ani sira bela jelembo captain ibrahima traoré aka korfo la yara ka fo ko an tega nyebe u bela jelen anyabu bela jelen tega jala mamunu ni olube fara an konna jugu kan fa ko ben baranke ko bela jelen ka fo jamana sabayin farla nyon ka wa anya wulika jo bela jelen ke wa kama don ka fo fara nyon ka an bela jelen ka na fare be ala wa be ka siramu la se krema jugu ma wa be ka kolegiria mu la se jamana sabayin ma ko o kolegiria inde be ka jien jamana do toro wa ubeka ala yini choko bela jelen ka se ka fa ku be gela do si jamana nyonche wa ko ubeku lafien ko foretna esika nyomene ni keleyen ka fembo akonna la korvar jamana kono kibayar la ka fo jamana premier ministre koro ni oye gem soro alemu na jago me ka to jamana ko fe bi ka sabke politique ko baraw ye ani jamana fam marabago tiga nyon kan fo er la ka fo ko gem soro ka protocole ko kriye jalaki bi aka ko jamana ka nafulo walma nafulo munte ataye ko ayera o wardo dunina ko kriye sanduru kaso ko ka ore nyini Abidjan tribunal ko ka oda protocole inkani o gam suruka protocole wa ko o sanduru ko fe sega lula ama bla la sagole ko wa sanduru mundira ama erla ka fo akanga amani million duru sara amani million duru ko fe ko ma ko folen abeto sega wa ko uye aka e droit civique ni o talke voter ko na a fenye ko bela jelin ka otike ala ateseka voter watsika ke chebofuna ni watina ko da ni ma ko folen ka
Faransi jamana kɔnɔ la erla k'a fɔ kalanso kɔnɔ yɔrɔ mun bɛ na a bɛ wele ko Haute-Marne sifinnaka dɔ ale de kɛra sababu ye ka sifinnaka mun bɛ nɔ ni o ye san 14 ye dɔrɔn ka se ka dankari kɛ ka a ɲɛsin surveillant dɔ ma a yɛrɛla k'a fɔ o de kɔnɔna la Faransi jamana hakaja ni marabolo in kɔnɔna la k'u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ maramafɛn fan o fan maramafɛnw muru n'a ɲɔngo marifaw ko ka a bɛɛ lajɛlen ka a feereli walima n'a yera sifinnaka bolo dɔrɔn ko o baaraw ko o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ halisa Faransi jamana kɔnɔna la Emmanuel Macron k'a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi wasabulon ko ani cili o yɔrɔ ma jan ko ka sɔrɔ a kuma la k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen min ka kɛ Faransi wasabulon ni waati in na ko a tɛna a ci nka ko baara bɛ ka kɛ cogo min na ani fo ka taa se politiki ko bunakun kan gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ hali n'a sɔrɔ a ma waati fɔ ko a ɲɛ b'a la cogo min na ni ko gɛlɛyara a bɛ sɔn ka jagoya ka wasabulon in ka falen don a kɔnɔ la ka sɔrɔ ko o tɛ a fɛla ye nka nin waati in na ko a bɛ ɲini de wasadenw fɛ ko dɔw bɛ ka baara min kɛ n'a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Faransi politiki ko bunakun ma k'u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ baara min bɛ ka kɛ u fasaden dɔw fɛ minnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko o laban yɛlɛma bɛ sɔn ka don o kow la Autriche jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko kalanden dɔ bɛ yen nɔ ale fagara bali réel fɛ bali réel mun ni a kɛra Autriche fanfɛyɔrɔw la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin nin jamana in ma a yɛrɛ la k'a fɔ kalanden mun bɛ yen nɔ ni ale sisanga bɛ jɔ san 17 la dɔrɔn ko fɛn mun ye kunnafoni de bɔra k'a fɔ ko bali dɔ bɔra dɔrɔn u kalandenw damaden ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bali lase nin sifinnaka in ma kalandenw ka fɔ ɲɔgɔn ko k'o kɛ sababu ye ka nin sifinnaka san 17 ka bɔnɛ a nin na Brésil jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Bolsonaro ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale ka kiri bɛ daminɛ kiri mun ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ ka baara dɔw kɛ ni o ye kafo jaso ye Brésil kiri sanfɛ kiri ni o ye Cour suprême ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko ka daminɛ tarata don na ko ɲininkali bɛ ta ka a ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ in ma ni o ye Jair Bolsonaro ye bawo ko a kun yera coup d'état ni o ye kafo jaso dɔ walo ye san 2022 la ko o mun kun kɛra jamana kɔnɔ k'a nɔ yera a yɛrɛ la k'a fɔ a kun yera a labɛnni na o de la ko kiiri tigilamɔgɔw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka nin ko in ka a ɲɛɲini ko ɲuman ka a sɛgɛsɛgɛ ni jamanakuntigi kɔrɔ in ani ɲangili min ka kan ka da kan nka dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi in k'a bɛ sɔn ka ɲangini sɔrɔ ɲangini mun n'a bɛ taa jɔ fo san 40 kaso hakɛ la diɲɛ seleke 4 kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ni o ye commission européenne ye olu ka ɲɛma ni o Ursula von der Leyen ye u ye baara dɔ bila sen kan ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko o bɛ euro wari miliyari 1 ka o de bila baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka jugu kosɛbɛ nanzarala jamanaw kɔnɔna la ko u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u y'a ye cogo min na n'u ma wari musaka in ka bila sen kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ sɔn ka gɛlɛya ta ka lase nanzarala jamana fan caman ma k'o la k'u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa baganw ani fo ka taa se jikɔnɔfɛnw olu kana gɛlɛyaba sɔrɔ ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye kɛnɛya ko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ diɲɛsɛlɛnani tɔnba mun bɛ yen nɔ ni o ye OMS ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ bana mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko virus mpox ko u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka o banakisɛ in k'a kɛlɛ a yɛrɛ la k'a fɔ u ka jɛkulu min n'u b'a wele ko RSI règlement sanitaire international ko u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa bilankɔrɔw ka bila urgence ka kɛ k'a fɔ ko nin virus kofɔlen ni o ye mpox ye ko a cɛnni da bɛ se ka bonya kosɛbɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la ka daminɛ juin kalo la ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de bɛ ka bila yaasa nin banakisɛ in n'a bɛ ka gɛlɛya lase wa a yɛlɛmali ka teli kosɛbɛ mpox ka se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko o OMS ka wulikajɔ ni baaraw bɛ ka bila o kama keba yaasa an ka bi kunnafoni kuncɛ komi n y'a fɔ a ye cogo min na an donkan kɔnɔna la AES tɔgɔ la janjɔn ni o ye hymne national ye AES jamana bɛɛ lajɛlen k'a fɔ wulikajɔw kɛra ka se ka AES jamana kɛ jamana kolo girinba ye Mali Burkina Faso ani Niger an ka devises
ani fo ka taa se an kuntɔgɔ dɔnkiliw ni o ye imu ye ani an ka drapeau ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔlen a kun yɛrɛ la k'a fɔ ko hymne national in de bɛna baara tɔ ka a sɛbɛncɛ halisa ka kɛ ni tɛnɛdon ye jamana ɲɛma saba ninnu bɛɛ lajɛlen dagayɔrɔ la Mali Burkina ani Niger kɔnɔna la u ye AES jɔnjɔn ka imu ka a kun fɔlɔw da fanfari mun ni o bɛ an fɛ yan nɔ burufiyɛkan olu ye AES ka hymne national ka se ka o da malidenw bɛɛ lajɛlen ye keba an bɛ AES ka hymne national fanfari an bɛ o di malidenw ma ka sɔrɔ ka kunnafoni kuncɛ. Le général Assimi Goïta, président de la Confédération de l'Alliance des États du Sahel, chef de l'État, chef suprême des armées. Son Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, président en exercice de la Confédération de l'Alliance des États du Sahel, les honneurs vous ont été rendus par la musique principale des forces armées maliennes, un détachement d'honneur du groupement spécial de sécurité présidentielle placé sous le commandement du lieutenant-colonel Alousseni Ba, commandant du groupement. Allez voir. Gardez-vous. Présentez. Attention pour la montée des drapeaux. Envoyez.
parola musara ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma k'aw fo k'aw koɲuman aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan mun tɛ nin ye jaw yɛrɛ la aw la aw balimakɛ Keba Jalo fɛ a k'an bɛn. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45